Bietane September kalo tile 27 san 2024 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati ale cogoya la kunnafoni ale waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛla bi wagati min na kalo gɛlɛn diinɛ tigilamaw ye bingani wale ta ka anw ka fintigilakaw ka kalanso ale sɛgɛrɛ ni o ye gendarmerie nationale min b'an ka faaba kɔnɔna la yan nɔ ni a kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen ale kɔnɔna la maa caman kɔni ye i yɛrɛ ɲininka k'an ka jamana marabagaw kɔni ma fɛn fɔ a ko ale waliyara ni o ye jamana ɲɛmaa ye o hukumu kɔnɔna la septembre kalo tile 21 sufɛla la an ka jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goita ka kɛɲɛ ni an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya san 64nan ɲɛnamayali olu ye sa a kɔni a ye kuma tali kɔni kɔnɔna la sa a ye kuma fɔlɔ min kɔni ni ka o fɔ o de ye bingani wale min taara k'an ka fintigilakaw ni ka olu sɛgɛrɛ kalo gɛlɛn diinɛ tigilamaw fɛ an ka faaba kɔnɔna la yan nɔ a ye tasibila kɛ ni ka ɲɛsin banbagatɔw olu yɔrɔ la ani maa minnu bɛ yen nɔ ni olu joginna a ye duwawudon kɛ olu ye. An ka jamana ale ye san 64 ni ka o sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya siratigɛ o fɛ an ka jamana caman ka jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye kunu septembre kalo tile 22 san 2024 a ye laada kɔni ni ka o lakile laada kilenin o ye fɛn min sa a kɔni ye i kunda place de l'indépendance ale ka min ni a taara ka taa jiri feere ka o bila o senkɔrɔla o la min ni o ye laadala ko ye san o san n'a bɛ kɛ an ka jamana ale kɔnɔna la a selen place de l'indépendance la sa an ka jamana ɲɛma a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin maa minnu kɔni bɛ yen nɔ foli kɔfɛ sa a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka jamana bandiri ale fɛnɛ kɔni ma ka sɔrɔ ka foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka kɛlɛkɛcɛw fɛnɛ olu yɔrɔ la ka sɔrɔ ka taa jiri feere kɔni ni ka o bila place de l'indépendance ale yɔrɔ la an ka jamana ɲɛma colonel Asimi Goita yana a kɔni ka bɔ yɔrɔ in na a ye gouvernement maaw ni ka olu fo a bɔra yen wagati min na sa a ye i kunda jeune militaire ale kɔnɔna kan min ni u taara défilé kɔni ka o kɛ yen nɔ. An ka kɛlɛkɛcɛw olu bɛ ka u seko n'u damayira ni ka o kɛ walasa ka se ka basigi ni ka o lana an ka jamana ale kɔnɔna la olu hukumu kɔnɔna la septembre kalo tile 20 tɛmɛnen san 2024 nɛgɛ kanɲɛ 17 tɛmɛnen ni sanga 30 ye murujakaw olu fɛ yen nɔ muruja ale bɛ an ka jamana ale tilebinya fanfɛla o la a bɛ nara o mara la an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni ye tɛgɛ da kalo gɛlɛn diinɛ tigilama dɔw olu ka minnu kun kelen bɛ ka u dagayɔrɔ kɛ ni yɔrɔ kofɔlen ale yɔrɔ ye an ka fintigilakaw ka ɲɛma a y'a cɛntigiya k'a fɔ k'u ye dangari kalo gɛlɛn diinɛ tigilama 30 bɔɲɔgɔnko ka bunahadamadenya o la ka tila ka u bololaminɛ caman olu fɛnɛ kɔni tiɲɛna k'a bɛ hakililasigi fɔ ni ka ɲɛsin dugulamaw olu yɔrɔ la ko bɛɛ lajɛlen ka hakili sigi ka sababuya kɛ fintigilakaw bɛ yen nɔ de ka se ka kalo gɛlɛn diinɛ tigilamaw ɲini ni ka u daraki. Sebirisiw ka dugu jɛ kari la o kun ye an kuntigi Mahamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka bangeli denkuni ɲɛnamayali kɔni olu kɛra an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la i n'a fɔ ladala ko a Sayidu Usmani Sherifu Madani Hayidara ka taga se karamɔgɔ caman ma o ye wajuli kɛnɛ ni ka olu sigi nka a Sayidu Usmani Sherifu Madani Hayidara ale bɛ 26 mars ni ka o de ta k'a ka wajuli ka o kɛ a kɔnɔna la wajuli fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ sa a dugusajɛ ni o bɛnna kari ma a bɛ dɔw kalan belebele ni ka o fana kɛ dɔw kalan in kɔnɔna la sa dɔw kɛra ka ɲɛsin an ka jamana ale basigi o ma an ka kunnafoni ɲininaw tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna la aw ni an ka jɛ ni ka a dɔw lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Précisément min ka wele bila directement Moro Kone ma yan a bɛ baara la cɛ don munna a b'a sɔn mais Hayidara bɛ ka min fɔ u k'a fara u ka baara kan hali n'u y'a dɔn mais u y'a dɔn an kɔni n bɛ ka siga yɛrɛ de min bɛ fɔ u tulo b'a bɛɛ la foyi tɛ ka kɛ mobiliw bɛ bɔ fɔ kun ni kun mun b'a kɔnɔ a t'i dɔn mais n ka kuma bɛ Mali fanga de kan minnu bɛ yen bi a ye contrôle kɛ a ye sɛgɛsɛgɛli kɛ a ye dibiw digi a ka sacoches dayɛlɛ a ye mobiliw kɔfuru kɔrɔta katakata ni cherchelen bin na a y'a tɛmɛ dɔw jɔ a k'a lajɛ min b'a kɔnɔ an bɛ janfa ni janfa na o la n'an sera yɔrɔ dɔw la
fo an ka tiɲɛ fɔ sɔrɔdasiw ye minnu bɛ jamana mara bi fo tiɲɛ ka f'u ye. si ça ne va pas marifa b'olu bolo ka u yɛrɛ ɲini o anw dun. An ka faba gouverneur ye sɛbɛnfura bɔ k'a bi dɔgɔkun tɛmɛnen na ka yira k'a fɔ ko an ka faba kɔnɔna la yan nɔ bagan feere yɔrɔba damadama kɔni bɛ yan nɔ a ɲinina u fɛ ko bagan feere yɔrɔ ninnu kɔni olu ka datugu o bagan feere dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye zone industrielle ta ka tɛmɛ ka taa Sabalibugu ani ka bɔ yen nɔ ka taa Bangɔni o ta la yemaw kɔni olu jɔrɔna kosɛbɛ bagan feerela dɔw y'a yira k'a fɔ ko yanni jamana kɔni tun ka sɛbɛnfura bɔ nin cogoya la ko munna u ma bagan feerelaw ka ɲɛmaaw k'olu wele ka ɲɛfɔli kɛ olu ye caman bɛ ka i yɛrɛ ɲininka ko ni nin bagan feere kɔni datugura k'a ko bɛna kɛ cogo jumɛn na. An bɛ taa Gawokaw olu fɛ yen nɔ denbaya 50 bɔɲɔngo de bɛ yen nɔ min kɔni ni ji walankatara ka don olu ka a kɛra dugu min na sa o de ye Bagunje dugu ale ye Bagunje ale bɛ Zungure ya sigida o la Zungure bɛ Gawo o mara la dɔgɔkun tɛmɛnen na minɛn kɔni dira ni maa ninnu kɔnɔ walasa u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye o minɛn dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye dɛbɛn ka taga se Sion tasaliw o ni bɛnwariw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw kɔni dira u ma walasa u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na ni gɛlɛya ale wagati o la ni dɛmɛ in kɔni bɔra ONG Église Norvégienne ma olu yɔrɔ la fɛn min ye ka fɔ sifinnakaw ye sa olu fɛnɛ kɔni ye kalanminɛnw ni ka o di denmisɛnninakaw fɛnɛ ma. An bɛ taa bankasikaw olu fɛ yen nɔ fɛn min ye ɲɔ ale ni shɔ kɔni sɔngɔ yɛlɛnna dɔɔni bankasikaw olu fɛ yen nɔ bankasi ale bɛ Banɲangara mara o la shɔ kilo 1 u bɛ ka feere sefa wari 140 ka sɔrɔ a tun bɛ feere sefa wari 130 fɛn min ye ɲɔ ye ale bɛ ka feere sefa wari dɔrɔmɛ 64 ka sɔrɔ a tun bɛ ka feere sefa wari dɔrɔmɛ 62 dɔgɔkun tɛmɛnen o yɛrɛ kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye jaba tiga ka taga se malo ma minnu bɛ bɔ kɔkan ka na olu kɔni sɔngɔ kɔni jiginna kosɛbɛ ale ni bagan dumuniw kɔni olu de sɔngɔ jiginna o kɔni fana kɛra nisɔndiya ye dugulamaw olu bolo an bɛ samiya ban wagati min yɛrɛ la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Irisukaw ka jamana ale kɔnɔna la Irisukaw ka minisiri min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ koɲɛbɔ olu ɲɛnabɔli ma kunnafonidiso min bɛ yen nɔ ni ale wele ko Sky News Arabia olu kɔni ye ɲininkali ni ka o tengu a la ɲininkali tengu la sa a yirala k'a fɔ a fɛ ko fɛn min ye Irisi sommet Afrique min ni ale ka kɛ san 2 san 3 o kɔnɔna la u kɔni bɛ k'a laɲini k'a kɛ Afrique jamana dɔ de kɔni kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sommet 2 min kɔni tɛmɛna o dɔ kɛra san 2019 sojikaw olu fɛ yen nɔ san 2023 o ta kɛra Saint-Petersbourg novembre kalo o tɛmɛnen na. An bɛ taa lamɛrikikaw ka jamana ale kɔnɔna la fɛn min ye Donald Trump ye ale y'a yira k'a fɔ ko ni ale kɔni ma kɛ jamana ɲɛmaa ye san 2024 ta o kɔnɔna la ale kɔni tɛna i kanbɔ jamana ɲɛmaaya nɔfɛ bilen ka sababuya kɛ san 2016 a y'i kanbɔ jamana ɲɛmaa kalafili o la san 2020 kana se san 2024 ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye États-Unis ka jamana ɲɛmaa kalafili o bɔlen don ka novembre kalo nata o ma kɔnɔ san 2024 ani maa min bɛna kari ɲɔgɔn na sa o de ye Amala Harris ye. Mali kunnafoni jabaranin na jabaw ni kunnafoni damadɔ tun b'an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw tulo kan aw ni ce aw ka lamɛnni ko ɲuman na aw k'an bɛn sini inchallah kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan.